aw bisimila parce que sɛbɛn min n'an kama ko l'essor ale ye jamana ta ye jamana a kumana a y'a yira k'a fɔ ko ayiwa min ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ka tɔnba n'o ye ONU ale ka bolofara min ni o bɛ an b'a fɔ ten n'o tun bɛ Mali la yan sabu a bɛ k'a ka minɛnw cɛ ka ban o bɛ minɛncɛ hukumu kɔnɔ lahalaya min na sisan MINUSMA ka bɔ Mali kɔnɔ n'o kama ko retrait de la MINUSMA jamanaw baara a bɛ lahalaya min na sisan o de ɲɛfɔra min bɛ tali kɛ a baara kunfɔlɔw waati in na min ye casque bleu ye maa minnu bɛ yen ni olu ye kɔ don jamana la ka ban jamanaw ko o bɛ se finitigi maa 1734 n'o ye casque bleu maa 1734 ye olu kɔni ye Mali dugukolo bila ka ban Fasiri ka fɔli la ni baara ninnu taabolo fɔlɔ minnu filɛ n'o ye première phase ye jamana ɲɛmɔgɔw ani faraɲɛla fanga ɲɛmɔgɔw de ko don ani MINUSMA ɲɛmɔgɔw k'a bɛna fɔ wasa bɛ ka sɔrɔ baara taabolo la ne kɛ kan minnu bɛ yen ni olu bɛ Ogusagu Ber Gundam ani Menaka yɔrɔ o kan yɛrɛ olu segira jamana ɲɛmɔgɔw ma ka ban ministère des Affaires étrangères et de la coopération internationale ka taa se ministère de la défense et des anciens combattants ayiwa ka tɛmɛ ni ɲɛmɔgɔba min bɛ yen n'o ye min bɛ tali kɛ directeur de l'information et des relations publiques des armées DIRPA o ɲɛmɔgɔba ka taa se ayiwa affaires étrangères direction de l'information et des relations fo ka taa se ayiwa min ye ministre des affaires étrangères cakɛda dɔ fana b'ale kɔnɔna la min ka baara bɛnnen jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ olu de ye kunnafonidilaw wele kunungo ka ɲɛfɔli kɛ docteur Madu Jalo a ye hakililajigi kɛ k'a fɔ nin wagati in na min ye jamanakuntigi ye colonel Asimi Goïta ale ka yamaruya kɔnɔna la ani diɲɛ kelenya tɔnba conseil de sécurité ye sigi min kɛ k'a fɔ ko résolution 2696 min ni o de y'a yamaruya ko ayiwa min ye MINUSMA ye n'o ye diɲɛ kelenya tɔnba finitigiw ye o ka Mali bila yala k'a fɔ baara in a bɛ sen na yɔrɔ ko comité dɔ yɛrɛ bilala sen kan comité min n'o bɛ comité interministériel ministre yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ ministre 17 ɲɔgɔn na o bɛ a ko hukumu kɔnɔna la ni comité technique olu de bɛ ka baara kɛ MINUSMA ka tagaliko kan o de la an ye jate min fɔ daminɛ na nin ye n'o ye k'a fɔ bi in na n'i y'a sigi 100 sara o 100 sara jamanaw ko MINUSMA ka baarakɛlaw kɛrɛnkɛrɛnnenya finitigiw de ko don maa 30 ko o ye Mali dugukolo bila ka ban min ye docteur Madu Jalo ye ni ale de bɛ ayiwa an ka affaires étrangères a bɛ baara kɛ yen jamanaw a ka baara bɛnnen bɛ min ye an ka jamana wɛrɛw cɛ kuɲɛ o baaraw bɛ lahala minnu na directeur des organisations internationales du ministère des affaires étrangères docteur Madu Jalo ani DIRPA ɲɛmaaba colonel Sulemani Danbele olu de kumana kunnafonidilaw ɲɛma kunungo ka ayiwa baara bɛ lahalaya min na bi maa minnu bilalen bɛ a baara la jamana kɔnɔna la walasa ayiwa MINUSMA ka tagali baasi foyi kana kɛ a la ko ni y'a yira k'a fɔ an bɛ waati min na ko sisan MINUSMA kɔni bɛ ka taa ayiwa u bɛ ka taa i n'a fɔ a laɲininen don cogo min na ayiwa baasi foyi tɛ a ko la laɲini kɛra cogo min na u bɛ ka yɔrɔw bila cogo min na o yɔrɔ kelenw bɛ ka taga bila an ka finitigiw olu ka bolo kan o de la a jala k'a fɔ directeur Jalo a ko utukalo tile 4 tɛmɛnen na jate laban min bɔra a jala k'a fɔ casque bleu maa 15,000 minnu bɛ yan nɔ maa 1734 ko olu kɔni y'u kɔ don ka ban o de ye kunnafoni laban yɛrɛ ye jamanaw a ye hakililajigi k'a fɔ baara kɔni bɛ to sen na yanni san 2023 in ka ban yanni yɔrɔ o de 31 natɔ in cɛ kan minnu bɛ yen i n'a fɔ Tessalit Aguelhok Ansongo Kidal ani Douentza jamanaw kan fɛn fɛn bɛ nin yɔrɔ kofɔlen ninnu na a bɛɛ lajɛlen na di i n'a fɔ an bɔra ka yɔrɔ tɔw fɔ cogo min na olu baara bɛɛ lajɛlen fana na di jamana ɲɛmɔgɔw ma ani finitigiw ma walasa jamana ka se ka to a marabaw bolo ani a lakanabaw bolo jamanaw o de ye kunnafoni yɛrɛ ye maa bɛ se k'i hakili to min na Namori Kuyate ka fasiri don an y'a bɔ l'essor kɔnɔ aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ n'an kama ko Eko welewele ale kumana limanaw Eko ye ɲininkali kɛ a ko Ben le Cerveau k'a bilala mandat de dépôt la n'o de ye lasagoli ye don cɛ limanaw ni ye jateminɛ kɛ ɲininkali kɛlen bɛ Eko fɛ n'a sɔrɔla nin tɛ
taama dɔ daminɛnen jamana maa tɛ taama min yɛrɛ dan dɔn a bɛ fɔ min ma ko kɛnɛba min n'o ye kɛnɛ fugaba ye u k'a ma ko désert yalima ko nin ye kɛnɛ fugaba in nin y'o cɛtigɛli daminɛtɔ de ye wa fasiri n'o ye eko ye a ye ɲininkali boloda o cogoya la jamana o ɲininkali a n'a kɔrɔ de bɛ ɲɔgɔn na Adama Jara ni dɔw k'a ma Ben le cerveau a yala k'a fɔ kunun ale kɔni bilala mandat de dépôt la n'o ye kaso a b'o la nin wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnen la Bamakɔ sigida 6nan o kiiritigɛso o de y'a lamɛn kununko tarata septembre kalo in tile 5 san 2023 jamana o yɛrɛwolo dépôt sur le rempart ɲɛmɔgɔ min filɛ nin ye ayiwa jalaki min binna a kan o de ye k'a fɔ jamana ka danbe ani jamana ka taasira dɔw bɛ yen gundo dɔw bɛ yen ni kuma dɔw bɛ yen jamana o man ka fɔ ka ɲɛsin jamana ma ko Ben le cerveau o jalaki de binna a kan ko a ko kɔni teliyara ɲɔgɔn nɔfɛ fasiri ka kuma la a ko sabu ko teliyara ɲɔgɔn fɛ cogo min na n'i y'a lajɛ septembre kalo tile 4 tɛmɛnen ntɛnɛn tɛmɛnen san 2023 talikɛ a ye heure 12 kɛ kɔlɔsili la garde à vue brigade d'investigation judiciaire BJ o kɔnɔna la yen Adama Jara n'u kama Ben le cerveau o kɔfɛ kununko a ka sɔrɔ ka wele ka taa procureur ɲɛma pôle national de lutte contre la cybercriminalité o procureur ɲɛma o ka sɔrɔ k'a lamɛn o kɔfɛ limanaw ka sɔrɔ k'a bila ayiwa lasagoli la fɔlɔ Bamakɔ kasobonba la nka limanaw jateminɛlikɛla caman de y'a yira k'a fɔ ko Ben le cerveau ni yɛrɛwolo dépôt sur le rempart ɲɛmɔgɔ don limanaw ko a ka nin minɛni balana ko tɛ sabu a bɔra ka kuma minnu fɔ kɔsa in na maa min bɛ Ben le cerveau dɔn ka ko kɔni ma bɔ an bolo fiyewu sabu ale de ka wulikajɔw bilali ma Mali kɔnɔna la yan wa fana ayiwa maa don min na ayiwa maa fɔlɔ sin furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ma nka kɔsa in na a ye bɔli laban minnu kɛ ayiwa o de y'a a tɛ bali maa la o de y'o yɔrɔ yɛrɛ ye sabu arajo so dɔ sanfɛ Bamakɔ yan a jala k'a fɔ Adama Jara Ben le cerveau a bɔra ka kuma minnu fɔ kuma minnu yɛrɛ ni furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw ni maa minnu tɛ hakilila kelen na maa bɛ se k'a fɔ fanga sinaw don Adama Jara Ben le cerveau o kuma fasugu de bɔra a da kɔnɔ dɔwɛrɛ tɛ ko furanjɛla fanga ɲɛmɔgɔw kana sɔn fiyewu dɔ ka fara furanjɛla fanga in a waatiw kan wa ko maa minɛba min bɛ sen na sisan ko a bɛna fɔ dɔwɛrɛ tɛ sariya de bɛ ka bin mɔgɔw kan Adama Jara Ben le cerveau ka kumaw la Eko ka kuma la a ko hali nin waati in na limanaw muso dɔw bɛ yen u ka banaya fari bɛ ka da furanjɛla fanga in kɔnɔ tuma bɛɛ i b'a mɛn olu da de bɛ jamana affaire o affaire bɛ yen o musolakaw da bɛ o la Adama Jara Ben le cerveau ko o tɛ fɛn ye min ka ɲi jamana in ma bi wa k'u bɛ ka maaw ta ka tɔgɔ fu di olu ma olu fana bɛ ka maaw kɛlɛ maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ka jamana baara Adama Jara Ben le cerveau ka nin kuma ninnu minnu fɔra fɔ min ni o bɛ se ka hali bɛɛ jatigɛ sabu a ko octobre kalo natɔ in limanaw ko ka Mali kɔnɔna la yan nin kuma bɛ se ka bɔ maa da ko i bɛ se ka ye ka to yen wa fasiri ka kuma la o de la ko ayiwa hali n'a sɔrɔla Adama Jara Ben le cerveau maa min don a ka dɛmɛ bɛ furanjɛla fanga yɔrɔ wa a bɛ ayiwa député jɔyɔrɔ la bi furanjɛla fanga kɔnɔ n'o ye conseil national de transition ye o si ma bali limanaw sariya k'a wele ka a ɲininka a dalakan na a ka nin kuma ninnu kɔfɛ o de la ko nin bɛ se ka kɛ wa Adama Jara Ben le cerveau a ka o kuma la a ma da o ma ko waleya min ni a y'o fɔ k'o bɛna kɛ octobre kalo natɔ in na k'o bɛ sɔn ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin Mali furanjɛla fanga ani Mali jamanadenw ma an bɛ waati min na ko sisan Adama Jara Ben le cerveau yɛrɛ bila nin minɛn kɔnɔna la o de la sariya y'a wele k'a ɲininka Adama Jara Ben le cerveau ani jɔnni ka ko bɛ se ka da ɲɔgɔn ma o ye Isa Kawujim min ni ale fana tora nin kuma fasugu de la fo u y'a wele k'a ɲininka ka tila k'a ka kiiri kɛ k'a bila kaso la o kɔfɛ limanaw a kiiri banna min ye Adama Jara Ben le cerveau ye dɔw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ sɔn hali a ka CNT jɔyɔrɔ in ka o minɛ a la don nataw la ko a ka kiiri yɛrɛ o bolodalen bɛ ka bila juma natɔ in de la limanaw Bamakɔ sigida 6nan o kiirisoba la Seyidu Fane ka fasiri don an ye nin bɔ Eko kɔnɔna la limanaw aw bonya b'a la. An bɔra yen limanaw fasidi sɛbɛn bɛ n'an k'a ma ko le pelinkan kumana ani Eko ka kuma a bɛɛ bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na nka danfara fitinin bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ sabu a bɛɛ lajɛlen ye o minɛni ko ninnu de ye pelinkan kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin waati in na ayiwa maa minnu bɛ yen n'olu de tɛgɛ bɛ foroba nafolo la banaw minnu bɛ yen ni u ye mara kɛ ni u yera fanga tɛmɛnen o jɔyɔrɔbaw la pelinkan a fana ye ɲininkali de kɛ n'a sɔrɔla limanaw a kɛn tɛ
a fɔ min ma ko chasse aux sorcières ka maaw gɛn walima ka maaw minɛ k'u bali k'u ka kuma fɔ walima n'a sɔrɔla yɛrɛ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ ka jamana mara taabolo kura n'o ye mara ɲuman ye n'o ye bonne gouvernance ye limanaw ka o bila sen kan o de ye ɲininkali ye n'a sɔrɔla o fila don nka k'a bɛ dɔgɔkun kelen bɔ sisan limanaw maaw kɔni ɲɛ bɛ min na o ye minɛniba de bɛ sen na Mali jamana kɔnɔna la yan n'i y'a lajɛ a caman de bɛ yen minnu tun bɛ ayiwa minnu ye jɔyɔrɔbaw kɛ Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita ale ka waati la a cɛ minnu filɛ caman de bɛ yen dɔw yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na o ye Maka ye n'o ye Bamako kasoba maison centrale d'arrêt dɔw kama ko MCA Bamako kura waleya minnu bɛ yen ni jalaki minnu bɛ yen n'olu jalaki binnen bɛ u caman kan limanaw o de ye foroba nafolo tali ye o de jalaki binnen bɛ u caman kan a caman ma dɔw yɛrɛ ye jɔyɔrɔw kɛ Ala ma hinɛ na Ibrahim Boubacar Keita ka waati la n'i y'a lajɛ limanaw k'a daminɛ Bakari Togo la ale min bɛ mandat de dépôt la nin waati in na kɔɔri sɛnɛnaw olu ka nafolo min bɛ segin u ma n'o ye ristourne ye o jalaki bɛ Bakari Togo la nɔfɛ halisa Mahamudu Ture n'u kama Bavier Fédération Malienne de Football ɲɛmɔgɔ ale ni min ye Isaka Sidibe Assemblée nationale ɲɛmaa kɔrɔ in san 2014 ka n'a bila san 2020 a jala k'a fɔ nafolo caman de tununa o furanjɛ in kɔnɔna la o jalaki binnen bɛ olu fana kan Modibo Sidibe ale ye secrétaire général kɔrɔ ye Assemblée nationale o kɔnɔna la wa CNT a na kɛ a kun b'o fana kɔnɔna la ka taa se Demba Traoré ale ye comptable kɔrɔ ye Anfa Keita contrôleur financier min fana kun bɛ Assemblée nationale kɔrɔ in kɔnɔna la Ibrahim Boubacar Keita ka waati la aya ninnu bɛɛ lajɛlen minɛnen bɛ bi pelenkan ka fɔ la n'i y'a lajɛ limanaw ninnu ka minɛni dɔwɛrɛ tɛ foroba nafolo n'o ye bien public ye k'u tɛgɛ sera o ma kunnafoni minnu sɔrɔlen bɛ sariya yɛrɛ ɲɛkɔrɔ bi a jala k'a fɔ ko a ma ban dɛ sabu ko Ibrahim Boubacar Keita ka waati la limanaw maa caman de bɛ yen minnu ye baara kɛ u ni Ibrahim Boubacar Keita ko pôle économique et financier wulilen bɛ a caman a na kɛ u tɛgɛ sera foroba nafolo ma n'i y'a lajɛ jɔyɔrɔbatigi ninnu limanaw a caman bɛ yen ko yɔrɔ sariya limanaw waati dɔw tun kɛra sariya jalaki yɛrɛ kun bɛnnen bɛ sariya tigilamaw kan k'a fɔ layidu min kun tara ko minnu ye jamana foroba nafolo tiɲɛ ko wulikajɔ bɛ kɛ u nɔfɛ min bɛ tali kɛ nin waati in na a ko kɔni yuguba fɔla ɲininkali min kɛlen bɛ o de k'a fɔ limanaw munna nin waati in na jamana sariya wulila k'i jɔ ka ayiwa dossiers ta k'u wuguba ani fana ɲininkali min kɛlen bɛ n'a sɔrɔla layidu min tara jamanadenw ye k'a fɔ mara ka taabolo ka yɛlɛma jamana foroba nafolo tɛ se ka kɛ tiɲɛnifɛn bilen jamanadenw fɛ o de walima n'a sɔrɔla ɲininkali min fana kɛn bɛ pelenkan fɛ minnu bɛ yen n'olu ni furanjɛla fanga in ka taabolo hakililaw tɛ kelen ye n'a sɔrɔla k'olu de daminɛtɔ tɛ sabu ko caman yɛrɛ bɛ yen minnu ni furanjɛla fanga in ɲɛmɔgɔ ninnu ka hakilila tɛ kelen caman y'a jira k'a fɔ ko nin tɛ sariya tɛ ka wuli k'a bɛ maaw minɛ k'u ye sonyani kɛ ko sariya bɛ ka caman de bali bi kalata minnu bolodalen bɛ san 2024 na ka caman bali u ka se k'u kanbɔ walima ka caman bali u ka se ka ka politiki baara kɛ limanaw o de ye ko ye minnu bɛ ka dada ɲɔgɔn ma bi a mana kɛ cogo o cogo maa caman bɛ yen minnu ni olu ye jɔyɔrɔbatigiw ye tɔgɔtigiw don minnu tun bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fɛ limanaw u bɛ ka minɛ bi ka t'u bila Bamako kasobonba la Kiri ale hukumu kɔnɔna la nka limanaw mun bɛ se ka fɔ pelenkan ka fɔ la o de ka mun ye Alayi Keita ale de ka fasiri don limanaw an y'a bɔ le pelenkan kɔnɔ bi aw bonya b'a la. N'an bɔra yen nɔ limanaw fasiriden sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko l'indépendant kuma damadɔ bɛ l'indépendant kɔnɔ a ko nin kuma ninnu a si tɛ kuma dumanw ye sabu lakanabaliya kumaw don ani sirabakan kasara fɔlɔ min n'o ye sirabakan kasara ye limanaw k'o kɛra Segu ani Bila cɛ ko car dɔ don car min n'a bɛ compagnie Air Yoroso a na kɛ maa 53 ɲɔgɔnna o de tun bɛ car in kɔnɔna la car in filɛ nin ye ka taa i yɛrɛ sɔrɔ ba dɔ kɔnɔ n'u k'a ma ko Philippe Bani Bila ani Segu ni ɲɔgɔn cɛ limanaw ko waleya in yɛrɛ kɛra n'i ye jateminɛ kɛ nɛgɛ kanɲɛ 22 waatiw la ntɛnɛn tɛmɛnen in na a jarala k'a fɔ car kɔni to boli la a tun bɛ ka bɔ Burkina Faso jamana de kɔnɔ k'i kunda Mali la kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamako yan nɔ ko a y'i to boli la limanaw ka t'i yɛrɛ sɔrɔ ba kɔnɔna la
min bɛ tali kɛ cellule de communication min filɛ nin ye direction régionale de la protection civile min filɛ nin ye segukaw fɛ yen kasara in a kɔlɔlɔ sera maa 27 ɲɔgɔnna de ma maa olu cɛla maa 13 olu joginna olu ka joginda ma juguya kosɛbɛ maa 14 bɛ yen olu de ka joginda juguyara kosɛbɛ nin bɛɛ cɛla jamana ko maa 2 bɛ yen ala ka wele kɔni sera olu ma siraban kasara in o sababu la minnu jegunna olu kɔni taara ka taa n'u ye Segu hôpital Ɲanakɔrɔ Fɔnba la furakɛli ale hukumu kɔnɔna la min ye centre de secours 2 min bɛ Segu ani Bila olu kɔni teliyara kosɛbɛ maa minnu ni olu ye kɔlɔlɔ sɔrɔ jamana ka taa n'u ye kɛnɛyaso ninnu na walasa u bɛ se ka furakɛli sɔrɔ cogo min na hakilila jiginna jamana ka a tɛ kalo 2 yɛrɛ bɔ nin yɔrɔ kelen in na a siraban kasara 2 tugura ɲɔgɔn na nin yɔrɔ kofɔli in na ye min kɛra sababu ye Jara transport a bɛɛ lajɛlen tun ye olu ka kariw ye a kɛra sababu yɛrɛ maa caman olu ni bɔnɛna a ko siratigɛ la jamana lakanabaliya kuma min bɛ indépendant kɔnɔ bi o ye ko cɛ marifatigi dɔw minnu ma lakodɔn k'olu de filɛ nin ka min bɛ tali kɛ Menaka mara kɔnɔ yɔrɔ Menaka ye furadama lakanabaliya kuma de bɛ yen nɔ ko jɛkulu min bɛ yen walima cakɛda min bɛ yen n'ale de bɛ jamana nɔna bila collège transitoire o ɲɛma danga sabanan Abilil Ag Musa Menaka ale dugu camancɛ yɛrɛ la ni jateminɛ kɛ limanaw l'indépendant ka fɔ la lakanabaliya min na kuma bɛ ka fɔ Menaka mara kɔnɔ ko kunungo tarata septembre kalo tile 5 san 2023 in na troisième vice président min bɛ collège ni ba tɛ a ko la i n'a fɔ fasiri bɛ k'a lakale cogo min na nka n'i y'a lajɛ limanaw maa minnu bɛ yen n'olu bɛ Menaka mara kɔnɔ olu ka seereyaw dili la ko cɛ in n'o ye collège transitoire a ɲɛma dankan sabanan ye Abilil Ag Musa k'a na kɛ a bɔtɔ a ka mobili de kɔnɔ a taara ka mobili jɔ koyɔrɔ la n'o ye lavage dɔ ye limanaw a bɔ mobili kɔnɔ ani cɛ 2 moto sanfɛ olu ka n'u sur'a kan limanaw o ye saya yɛrɛ kelen ye ko Abilil Ag Musa limanaw a kɔni fagara nin cogoya la minnu bɛ yen ni ani cɛmisɛnnin fitinin dɔw yɛrɛ tun ɲɔgɔn fɛ o bolila nka min ye mototigi ninnu ye u kɛlen ko k'u ka wale jugu kɛ u y'u kɔ don u kɔni bolila maa ma se ka u ye hakilila jiginna limanaw ko nin ɲɔgɔnna waleya kabi san 2019 nin bɛ kɛ Menaka mara kɔnɔ sabu ko adjudant Musa Ag Ismagɛl ale ye gendarme ye limanaw ale fana fara cɛ 2 fɛ nin cogoya la minnu ma lakodɔn f'a ka so Menaka mara kɔnɔ yɔrɔ kelen in fana na juillet kalo tɛmɛnen tile 7 san 2023 ko min ye cɛ dɔ a n'a den olu fana fagara nin cogoya la limanaw Menaka ale mara kelen kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ dugu kɔnɔna la dugu camancɛ la wa mototigiw minnu bamajimaw minnu ma lakodɔn minnu bɛ moto de sanfɛ tuguni sabu maaw bɛ taa bɔnɛ u ni na fo dugu camancɛ la yɔrɔ min na limanaw a tora min ye Mali finitigiw ye u ka fɛɛrɛw ka a yɛlɛma fasiri ka kuma don dɛ u k'u ka fɛɛrɛw yɛlɛma walasa ayiwa Menaka n'a dugu lamunu bɛɛ lajɛlen sabu siga kelen bɛ k'a fɔ bi bamaci jɛkulu min bɛ yen n'o ye EIG n'an bɔra yen nɔ limanaw fasiridi sɛbɛn bɛ yen n'an k'a ma ko le soir de Bamako y'a jira k'a fɔ ɲɔrɔn sirifikɛ ni o ye Sherifu Buye Hayidara ye ko a kumana ɲɔrɔn sirifikɛ ko a b'a ɲini malidenw fɛ malidenw k'u ka finitigiw k'u mangoto u ka dɔ kɛ fanga in na ten sa u ka to fanga la fo jamana ka basigi n'o tɛ ko n'i y'a lajɛ min bɛ tali kɛ jamana a bɛ lahalaya min na bi n'an ko fanga yɛlɛma ko ka boloda ko kura a bɛ sɔn ka kɛ kɔlɔlɔ wɛrɛ ye tuguni yɔrɔ furanjɛla fanga a tɔ tora kalo 6 de ye o kalo 6 min n'an bɛ k'an sigilen bɛ k'o kɔnɔ furanjɛla fanga banni la ɲɔrɔn sirifikɛ Buye Hayidara a ye kumana amalisiw ka ɲɛmaa min filɛ nin ye a ko dɔ ka fara furanjɛla fanga in kan o de ye a ka hakilila ye bi ɲɔrɔn sirifikɛ y'a jira a ka kalandenw na ko Zena a ka nin kuma in a tɛ ɲɛsin maa wɛrɛ ma dɛ a bɛ ɲɛsin malidenw de ma maliden minnu bɛ yen ni olu ka dɛmɛ bɛ furanjɛla fanga in yɔrɔ ko a ma politikima kɔni tɔgɔ fɔ sabu a b'a dɔn k'a fɔ ko n'a ye politikimaw tɔgɔ fɔ nin na ko olu tɛna jɛ ni a ka nin kuma in ye fiyewu ɲɔrɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ ko olu tɛna sɔn fiyewu dɔw yɛrɛ ka fara furanjɛla fanga in a hakɛ kan min ye diinɛ ɲɛmaaba in ye ɲɔrɔn sirifikɛ y'a jira k'a fɔ ko Mali jamanadenw de ta kɛlen bɛ bi tɛgɛrɛ fɔ ka nafolo tiɲɛ politikimaw nɔfɛ nka maa minnu ta y'a kɔlɔlɔ kelen ye o ye o maliden kelenw de ko an kana sigi o kɛnɛ kelen kan tuguni a ka to min ye sɔrɔdasiw jamana ka to u bolo fo don min na a ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la ayiwa Mali basigira ɲɔrɔn sirifikɛ ko n'i y'a d'ale ma o kɔni de ye ale ka hakilila ye ko ale b'a dɔn a ka kuma in a tɛ bɛn maa caman ma
a tɛ diya maa caman ye nka ale kɔni na a ka hakilila kɔni fɔ hakilila in tɛ dɔwɛrɛ ye ko a bɛ min ɲini kuranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw fɛ n'o ye sɔrɔdasi ninnu ye u ka jamanadenw fana lamɛn min ye jamana taabolo n'i y'a lajɛ bi ko fanga min filɛ nin ye fanga in a ma waati jan kɛ k'a ta nka n'a fɔra k'a fɔ ka fanga in walima ka kalata wɛrɛ boloda maa kura min na u bɛ tila ka baara kɛ baara kuraw de bɛ daminɛ ale bolo o bɛɛ lajɛlen a ka fɔ la o ye segin kɔ de sɔrɔdasi minnu filɛ n'olu ye baara dɔ daminɛ baara in a ma laban fɔlɔ u k'a to jamanadenw de ko don ɲɔrɔ Sidibe ka kuma in ka ɲɛsin malidenw de ma ko u k'a to finitigiw u ka to fanga la yanni waati cɛ jamana ale ka basigi nka Fasiri n'o ye Soir de Bamako ye a ko tiɲɛ don ɲɔrɔ Sidibe ye nin kuma in fɔ nka limanaw nin tɛ se ka kɛ fiyewu fo sigikafɔ belebele walima a fɔ min ma concertation nationale o ka kɛ jamanaden kelen na bɛɛ ka ɲininka i dalakan na wa o fana tɛ se ka kɛ politiki mɔgɔw kɔ bɛɛ ka sigi kɛnɛ kelen kan bɛɛ ka ɲininka furancɛla fanga in dɔ ka fara a kan wa walima dɔ kana fara a kan bɛɛ ka se k'i hakilila di a ko la n'o tɛ an ka kalata sariya min bɛ yen n'o ye loi électorale ye ale de y'a fɔ k'a fɔ hali n'a sɔrɔla colonel Asimi Goyita bɛ fɛ k'i kanbɔ fanga nɔfɛ fo a bɛ finitigiya baara min na a k'o bila fɔlɔ ka sɔrɔ ka na i kanbɔ ko kura walima campagne yanni campagne ale ka dayɛlɛ kunnafoni filɛ nin ye limanaw Soir de Bamako y'a fɔ ale Soir de Bamako kelen ka kuma la limanaw an bɔra ka kuma minnu fɔ Fasiri tɔw kɔnɔ n'o de ye wulikajɔ kelen bɛ maaw nɔfɛ bi IBK ka minisiri kɔrɔ dɔ bɛ yen ni u k'a ma ko Baba Mulayi a na kɛ pôle économique et financier fana ɲɛnguru bɔnnen b'ale la bi n'a sɔrɔla yɛrɛ minisiri kɔrɔ in Baba Mulayi yɔrɔ a ye siraba kana o kibaruyaw ministre des transports a y'o de kɛ an ka jamana kɔnɔ yan n'i y'a lajɛ nin wagati in na limanaw ko a na kɛ yɛrɛ a bɛ fɛ ka wele k'a ɲininka ko a tun bɛ fɛ ka taa boloda limanaw a na kɛ taama bɔ jamana kɔnɔ ka taa Senegal Dakar ko u y'a lasegin Bamako aéroport la u y'a lasigili min kɛ tiɲɛ don wa tiɲɛ tɛ wa nka minisiri kɔrɔ in min ni a ye jɔyɔrɔ kɛ Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la hakilila jiginna a jala k'a fɔ ko u ye politiki tɔn dɔ sigi a n'a teriw o politiki tɔn yɛrɛ ka hamina tɛ dɔwɛrɛ ye ka kuranjɛla fanga ɲɛmɔgɔw u dɛmɛ u ka baara la ko mun jalaki dun bɛna bɛn Baba Mulayi Haidara ka nin waati in na pôle économique et financier dun wulilen bɛ k'i jɔ ɲininkali kɛlen bɛ n'a sɔrɔla munna pôle économique bɛ fɛ ka Baba Mulayi wele k'a ɲininka a kuma dun bɛ da bɛɛ lajɛlen RPM tɔn min n'a kun b'o kɔnɔna la a bɔra ka na a yɛrɛ ka tɔn sigi an bɛ waati min na ko sisan bɛɛ kɔni b'a dɔn k'a fɔ sariya wulilen bɛ ni bere min ye bi bere in limanaw a tɛ ka hali maa minnu bɛ ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ma a tɛ k'olu to kuma tɛ minnu bɛ yɛrɛ ni olu ye fanga wɛrɛw kɛ ka tɛmɛ n'i y'a lajɛ minnu bɛ jamana kɔnɔ o minnu yɛrɛ sera ka tila sariya la i n'a fɔ Cɛna Ibɛri Kulubaliw Dɔgɔtɔrɔ Bubu Sisew ka taa se Karimu Keita Mustafa Ben Barika yɔrɔ sariya wulilen bɛ ninnu nɔfɛ dossier min yɛrɛ ni Mahamadu Kamara Cɔrɔnɔ Asi Jalo yɔrɔ olu yɛrɛ tun bɛ kaso la olu bilala min bɛ tali kɛ Madame Buhari Fili Sisoko halisa ale bɛ o kaso la sigi kelen in na n'i y'a lajɛ limanaw min bɛ tali kɛ kɔsa in na minɛniba dɔ fana kɛra olu cɛla Ibrahim Boubacar Keïta ka waati la i n'a fɔ ministère de la protection Salifu Tarawele a n'a ɲɔfɛ caman olu fana minɛnen bɛ bi limanaw min bɛ tali kɛ nin minisiri kɔrɔ in n'o ye limanaw Fasiri lakalili an b'a kuncɛ ni min ye o ye la lettre du Mali ko bi araba min ye ndolatana kɔrɔ min n'a ye Mali tɔgɔ se diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Salifu Keïta Domingo ko jamana a bɛ tasibila kɛ ka ɲɛsin Salifu Keïta da a dayɔrɔ laban na bi Salifu Keïta Domingo n'u k'a ma ko Panthère Noire bi araba na kɛ min bɛ tali kɛ a ka janajew bɛɛ lajɛlen bolodalen bɛ Salifu Keïta min n'a ye AS Saint-Étienne en 1967 ka taa bila 1972 k'a bɛ Saint-Étienne kɔni kunnafoni in bɔlen kɔ ka bin limanaw u tɛ ɲinɛ kunnafoni min yɛrɛ kɔ fiyewu o ye Salifu Keïta Ala an b'aw fo a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ